awani nyankuma dienya fe balma ke do alsa modibo fakoli dumbia maya blon chila sila ni blon tigi danka chikande do maya blon tokola maya blon kelente maya blon tokola ani jekulu be bi kulu wuli lembe ku jo ku chesri sira koro dambe koro tabia koro tabulo koro fen be ni odi an dambe ni odi an to nyenya fe bi nango matu kana ka tradition o para kebra ko lakana ko nyanamaya jasa malien mi fle bi na flini kuma yelema ba flambe an kuna furabe soro o la ka ke an yere kunye o chikando de ninye ka jama wele an ka fara ɲɔgɔn kan mali kanu be minnu dusukuna ka wele inta ka ɲɛsi o mɔgɔ kelen bɛɛ ma aw kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka wuli k'an jɔ faso ye faso be dingɛ kɔnɔ dɛ faso yɛrɛ tɛ dingɛ dɔrɔn kɔnɔ faso be mɔgɔ dun bɔgɔ de bolo o dingɛ fɛnɛ kɔnɔ n'an y'an firifiri an be jigin n'an y'an firifiri an be jigin mali b'o de sawura la bi dɔ kɛra koyi silamɛ y'a ta kɛ chrétien y'a ta kɛ an bɛ nin bɛɛ fo a ka kɛli la ŋaniya ye kelen de ye nin bɛɛ kun de ye basigi bɛna jamana kɔnɔ cogo min na ka anw bɔ diɲɛ kɔrɔdugaya la ka diɲɛ yɛlɛlen bɔ anw ma k'anw danbe segin anw ma k'anw ka lawasa ani an ka kunnawolo segin anw ma o laɲini de don o tuma anw minnu ko k'an bɛ sirakɔrɔw fɛnɛ kan bi dun mɔgɔ minnu ye nin dugu ninnu kelen tu tigɛ dun ayiwa an tɛ welewele da ni tasibila kɛ ka se olu ma u talen filɛ ka fɛn min to anw bolo bi u ye mun to anw bolo a gɛlɛyalen filɛ anw ma bi dugu jɛ ko t'anw bɛ ka jigin dugu jɛ ko t'anw bɛ ka jigin dingɛ kɔnɔ n'a kun bilennaw da la olu tun bɛ mun kɛ welewele in laɲini ye o de ye k'o lase jama ma jibɔn ko kura tɛ o an bɛɛ b'a kalama an ka duw kɔnɔ silamɛya ko t'o la kerecɛnya ko t'o la diinɛ wɛrɛ yɛrɛ ko t'o la n'i ye fili kɛ a bɛ fɔ ko karisa segin ko i ka ji bɔn ayiwa n'i yɛrɛ la wasara fɛnɛ a bɛ fɔ i k'o ji bɔn aw kana kɛ tɔgɔ kura ye ni anw tabiya kɔrɔ de jibɔn in tɛ dɔwɛrɛ ye anw kɛlen bɛ ka nin jibɔn min labɛn ba joli b'a dankan na o de ye ka taga se anw bɛnba kɔrɔba minnu tɛmɛna n'olu de y'an ka dugu ninnu tu tigɛ balawu binnen bɛ dugu minnu kan bi an tɛ balawu min si dɔn ni bɛɛ wulilen bɛ k'i seko k'a la ka se o bɛnba kɔrɔmaw ma bi k'u fɛnɛ wele u ka wuli k'u jɔ an ye ka welewele da u ye u ka wuli k'u jɔ an ye anw bɛ ka jigin dingɛ min kɔnɔ an t'a sugu dɔn n'a sɔrɔ anw de ka niri sera u ma anw de ka gasi selen mana kɛ olu ma k'o yafa deli kɛ u kana anw minɛ o ma anw y'u bɔnaniw de ye bi ni anw tɛ yan u tɔgɔ tɛ fɔ ni anw yɛrɛ fɛnɛ ye yan bi olu de tɔgɔ don halisa u ka wuli an ka se k'an jɔ u tɔgɔ la k'an jɔ u ka kɛlen kɔrɔw la o tuma balawu min b'anw da la bi tasuma min tugunnen bɛ anw da la bi binganikɛla jugu fɛ ka se ka jisuma bɔ o tasuma kan o jisuma bɔn de ye jibɔn ye diinɛ ko tɛ tabiya ko tɛ parti ko tɛ faso kanu bɛ mɔgɔ dusukun na bi golofina n'a lamini farafina aw b'a wele cogo min na o kanu bɛ mɔgɔ dusukun na golofinw kanu bɛ mɔgɔ dusukun na bɛɛ ka bɔ ka kɛ kulu ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ba joli b'a da la an ka nin jibɔn in kɛ benbaw ye n bɛ sigi o de kan jɔnni de ye nin jibɔn in labɛn k'a welewele da diɲɛmɔgɔ ye o ye maya bulon tɔn de ye maya bulon an tɛ segin o kan bilen k'o kofɔ aw ye benbaw sendannɔ yɔrɔ kɔrɔ k'o yuguba ka ɲuman tɔmɔ u kɔ k'o baara kɛ k'an danbe segin o tɔnba min bɛ mali la yan ko maya bulon o de ye welewele in da a ye jɔn fara a yɛrɛ kan o de ye jigiya bulon ye jigiya bulon a fɛnɛ bɛ nin cɛsiri in baara de la dugu jɛ ko 10 an danbe segin an yɛrɛ kun ma an ka bɔ diɲɛ kɔrɔdugaya in na diɲɛ ɲɛfɛ o tuma jigiya bulon o baara dɔ kɛbaga ye o tuma tɔn wɛrɛ jumɛn bɛ yen an b'a fɔ o ma ko dɔnnikɛlaw jigi tɔnba o fɛnɛ farala an kan o tuma kan'o kuncɛ ni jɔn ye UNDM Union Nationale des Doma du Mali Mali doma ke e de domaya kɛbaga ye k'e de sɔnna diɲɛ kɔrɔ la k'o doni ta tɔn ani kala jinɛtigi woyinba k'olu fara ɲɔgɔn kan duba kelen kɔnɔ Mali tɔgɔ la benba kɔrɔmanw tɔgɔ la n'o de UNDM ye olu fɛnɛ ko ko nin tɛ kɛ olu kɔ o bɛ kɛ don jumɛn o bɛ kɛ dimanche don tubabu kalo juin kalo a tile 9 ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 9 ye joli b'a dagolo la o tuma an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ nin jibɔn in kɛ ka ŋaniyaw kɛ kelen ye ka dusukun kɛ kelen ye laɲini kelen pe Mali n'an ko a ma Maliba ni diɲɛ b'a tɔgɔ fɔ kabi wankara tile ka n'a bila bi la o Maliba o tuma a bɛ jugu dingɛ kɔnɔ bi a bɛ lanɔgɔ dingɛ kɔnɔ an ka taga ji de bɔn o ye n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sɔgɔma an bɛ min wele ko programme n'o y'a labɛn cogo ye n'anw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sɔgɔma
kɛnɛ dilen kɔfɛ an ka wele dara mɔgɔ minnu ma n'an b'u wele invité an ka dunan welelenw kɛnɛ dilen kɔfɛ olu ma ka sigiyɔrɔ d'olu ma ka taa se an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka taa se artiste minnu sɔnna ka fara an kan sigiyɔrɔ dilen kɔfɛ olu ma o tuma don bɛ kɛ kuma la k'a ɲɛfɔ an nakun ka jɛ ka ŋaniya kɛ kelen ye n'o kɛra k'o ban saraka bɔ yɛrɛ bɛ daminɛ o la an bɛ min yɛrɛ y'o kɛrɛnkɛrɛnnen la ko jibɔn n'an y'o kɛ k'o ban jama bɛ labila ni foroba dumuniba ye an kan tɛgɛ don minɛn kelen kɔnɔ i b'a fɔ benbaw tun b'a kɛ cogo min na ka barika da danbaga ye ka barika da o benbaw ye ni Mali ka hɛrɛ ŋaniya ye o de bɛ kɛ a dimanche don ka daminɛ 9h an ka laɲini ye k'a bɛn midi yanfan ma ka sɔrɔ ka nin dumuniba in kɛ min ta bɛ min bɔn ta bɛ bɔn benbaw ye o yɔrɔ la an bɛ foliw kɛ taabolo ko tɛ tabiya ko tɛ diinɛ ko tɛ parti ko tɛ dugu ko tɛ siya ko tɛ fila dɔgɔnɔ maraka bɔbɔ sɔnɔfɔ maninka bɛɛ ka bɔ Mali tɔgɔ la an ka benbaw wele ka welewele da u ka fara kan u ka wuli k'u jɔ an ye u kan bɔ dingɛ kɔnɔ o tuma aw ni ce aw yɛrɛ ye kabi a don ma se